Ambe sibiri la bi juin kalo kile mugan ani kelen san 2025 foli bi aw ye faw sigiyɔrɔ la am nu bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan hayaw bisimila an ka dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla kunungo juma juin kalo kile mugan san 2025 AES jamana ministri minnu ɲɛsinnen don ala kana kow ma olu ye lajɛba kɛ an ka jamana faba kɔnɔna la Bamako lajɛ min kun tɛ dɔwɛrɛ ka sigi ka kuma AES jamana basigiliko ani u bɛ se ka bolodenɲɔgɔnma min kɛ walasa ka se ka lakanabaliya ani banbagaci wale tigilamaw kɛlɛ ka bɔ AES yɛrɛ kɔni jamana o kɔnɔna la kɛnɛ min yɛrɛ kɔni ka fɛn min ye an ka jamana ministre de la défense général Sadio Kamara ale kumara an ka ale ka kumaw lamɛn. Ambe Burkinabew Nigérian ani Maliens hakili sigi tiɲɛ don ni wagati ninnu na attaque ka ca mais attaque minnu don a faamuyalen don labɛnw bɛ sen na walasa ka dankaru la menace min bɛ yen an bɛ se k'a fɔ fana a tɛ an ka moyens sanfɛ an bɛ se ka dankari menace la an bɛ min ɲini an ka population fɛ an b'a dɔn hali bi u bɛ k'an ka finitigilakaw kɔkɔrɔma don finitigilaka minnu sɔnna ka u nin di walasa an ka jamanaw bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ donc k'u ka continuer k'u ka finitigilakaw kɔkɔrɔma don ni ala sɔnna confédération AES an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ an ka experts olu ye baara minnu kɛ tile 2 tɛmɛnen kɔnɔna la an y'olu ɲɛfɔ jamanakuntigi ɲɛna ani an yɛrɛ bɛna baara kɛ document minnu kan sɛbɛnfura minnu kan an y'olu fana ɲɛfɔ a ɲɛna jamanakuntigi ye a ka ladilikanw di min bɛ tali kɛ hali bi an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛlɛkɛminɛnw fara ɲɔgɔn kan an fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka confédération AES jamanadenw lafiya cogoya min na. AES ministre de la défense ni o ye AES jamana ministre minnu ɲɛsinnen don lakana kow ma olu ka lajɛw kɔni tɛmɛnen kɔfɛ o bisimila la an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta fɛ Kuluba palais o kɔnɔna la kɛnɛ min kan o daw kɔni magara u ka baarakura boloda ani laɲini minnu bɛ u bolo o kɔni sabatiliko ɲuman o la cogoya min na. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ ka sanga ni an ka fintigilakaw ka wuli ka jɔ minnu yɛrɛ kɔni na u kɔni frappe aérienne kɔni kɛ banbagaci wale tigilama dɔw yɛrɛ kɔni kan a kɛra alamisa don juin kalo tile 19 a jateminɛra k'a fɔ ko banbagaci wale tigilama dɔw ni o ye terrorisiw ye site marabolo o kɔnɔna la ni o bɛ kilomɛtiri 225 bɔɲanko ɲɔni ka don Kidal dugu o kɔnɔna la ko o kɔni tun bɛ pick-up dɔ kɔnɔna la min yɛrɛ kɔnɔna kabini sɔmi kɛra u la an ka jamana fintigilakaw kɔni frappe aérienne kɔni kɛw kan k'u bɛɛ lajɛlen si latunu ka bɔ yen kunnafoniya dira an ka jamana direction de l'information et des relations publiques des armées fɛ ni o ye DIRPA ye an b'a fɔ ala k'an ka fintigilakaw fanga si. An bɛ wagati min na i ko sisan an ka jamanaden minnu kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Iran jamana kɔnɔna ma u ka lahalaya kɛmɛ ka an ka jamana ministre min ɲɛsinnen don an ka jamanaden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkan ma ale yɛrɛ kɔni kamana gan kosɛbɛ ni o ye an ka jamana ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine Musa Aga Atayɔri ye ka sanga ni o de okumu kɔnɔna ye kunungo juma juin kalo tile 20 a kɔni ye communiqué di dɔ kɔni kɛ communiqué di min kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ko an ka jamana gouvernement kɔni k'a kɛlen don k'i ɲɛmada kosɛbɛ an ka jamanaden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Iran jamana kɔnɔna la u ka lahalayaw ma cogoya min na ka da kan Iran jamana basigiba kɔni tɛ cogoya min na walasa ka se ka fɛɛrɛ kɛ an ka jamanaden minnu bɛ yen u kana degun sɔrɔ ani n'a sɔrɔla segiliko bɛ kɛ a la u bɛ se ka na cogoya min na ka sɔrɔ basi fosi ma u sɔrɔ. Juma wuladayafɛla wagati olu la an ka jamana gouvernement ɲɛmaani o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale kɔni ye AES ka juban bɛ ka labɛn ni wagati na an ka jamana kɔnɔna la o kɔni lamɛnbagabaw olu bisimila cogoya min na a kɛra primature kɔnɔna la fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre minnu ɲɛsinnen don AES farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ma ani u ka se ka sigi ka kuma walasa fɛn min ye juin yɛrɛ a bɛ se ka sigi hɛrɛ ani badina cogoya min na.
ali bi femi avion présidentiel ale kiriko be sina anga jamana shariatiku koni bolo min yere koni na dongo do sere do ni abe foma ko témoin do olu koni mina barla ka uga seria koni hindi femi kulungo juma juin kalo kile muga samba fla ani muganduru anga jamana gouvernement nyema koro ni alete mo were ye tatamli hale fana koni kumara mina ale fana ye aka seria udi kasangani tatamli ale kanye foli ayira ka foko ni wali ya mbela jaralen konna hale koni tunyi la jabaga gansan de ale semado ako foshi de la nga femi shariatu ubika ka kuma koni seka alibi kale nasoro chendo wali mana nasoro seka yorobe ala tunye juma ye juin kalo kle muga domi talendo dien fantan ani nani bela jaralen fe ka tokoda ko journée mondiale des réfugiés ni okoni mamunu bora usigi yoro la ulu tokola domi mi la nyana ma dien fantan ani nani bela jaralen fe o okum konna la hanga jamana koni nye ni do ko folen koni la jarama ya kada kani atakalaje anga jamana konna la réfugié koni o nombre de be ka chaya kata fe ame wakati na ni iko sisani atakalaje réfugié hakya mi enregistrer lendo o de beta fo ma ba ke me fla ba muga ani sababu nyankula wa munu ma enregistrer ni ulube makononi na obeta fo ma ba bishegi ani baduru bonyanko o konina wa koni réfugié famba usigoro beno jamana faba ani korea fonfela ulu yerede konima wa kame wakati mna ko san kamana ganko bado ukalla hala ya ula kadaka adamadiya de memi mbega na le chama mbora ola wa ukon meddi kunchama ofana konnala jamana faba konna la Bamako hame wakati mna ko sisa Bamako ka wera koni kamana ganno ko sobe kadaka samia koni amse ka fo ale chuguraka ba mi yera konna ma ko meka joro nyina samia akana ke salo ngota nyone ji wala ngatala ko sobe akana ke chamni ba chama koni mako ulu kuna al nasr la frako kanivo koni meka bo hame wakati mna ko sisa ngamalie mado koni beno muno yere koni fale bandi kadaka ni atakale kanivo be ka bonga halo bela jalena siraw fe koni bulma fentiku koni be ukanya ma uflini obetalike sashula ani sirada la Afrika ro be ke ukanya ma ufana koni mbo femi kanufo konona ulu konna bi ameto o nyamaboko okumu konna la femi nye yirima jo kasangani koko min koni njola femi sugu ani godrondani nyogonche wala sa kaseka dobo siraba kansara koni o hakeya konna o sira insanfela la min kra sababu ye fere kala munu koni tumisigi sira dagolo la ka fereke ni olu koni dusu bora ko sobe kada ko bora ka foko akra sababu ye ka cheni dolu kono okume fere min ke ka war haka min soro kile kono ku te ka o soro tukuni ugudimi bora koni o kera minye hore koni uga fere fe munu cheni manake aye uboluta kana uton ko kofe kerenkrene yala gudron dagulo yere konna ka ko kura jolen ka abenogo waka akerfela bela jaralen koni ke nyamai nin koni wale min koni cheka jugun kadaka aware koni mibo aw yere de kuna kata jamana fe ka ka jamana koni lagla na fara jamana ni kilon koni be kache amba fami men chukula ni malia mafali wala sa kasega basigi sigi kana jamana konna la dine tigla mawjoda babe ola mi okumu konna la kunungu juma hanga jamana o conseil islamique du Mali manyama Asid Chérif Ousmane Madani Haidara ale koni la yini ba ke femi islamé dine tigla maw fe kerenkerene la ko juma misiri bela jaralen koni ka do wuke hanga jamana o basigili kola mi yere fenena wiyere fana e do ba ke shirifila misiri bala o make abane bi sibiri femi Bamako misiri ba konna la tuguni kurana jigi babe na ke mimi na ke sababu ye ka duwa koni ndo anga jamana basigiri kola ani bamagachi wole tigrama o shila tununi na kabo anga jamana o kono na ola amba fo alibi alaka anga jamana basigi wala sa anga seka family chama soro okuna funi ola anga jawlaje mana anga seka ngode ami yoro mina bi dikumbe anga surasi chama sara chaman chokina dugu chaman willa yoro chaman te kuna no kera islamé jamana kono uko 95% musulmans au Mali no kera nga jamana kono anga nga seka ma ala fe anga nga geleya beboy ka nyomine folo fon bi wajibu ya malde ka bi nyomine ditu ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma minnu tɛmɛna ka ɲinɛ o kɔ min mina o ka ca o ye mais anw de bɛ kuma mɛn ala de ɲɛ bɛ dusukun na ni dusukun ma ɲɛ dugawu tɛ foyi ɲɛ mais ni dusukun ɲɛna wallahi ala bɛ hinɛ an na
o kuma na an ka lajɛ an yɛrɛ ka yɛlɛmɛ don an yɛrɛ ka ko la an karamɔgɔw bi yan ni ko gɛlɛyara kira bolo sallallahu alaihi wasallam a bɛ silamɛw bila ka taa tuubi de ma. amnu sogolen tunu anani wakati na mali kunnafoni bolo siraw fɛ an b'a fɔ aw ni ci a ka lamɛliko ɲuman na ni bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw la aw kan bɛɛ don wɛrɛ ala kan si jɔ kuma kɔnɔ k'an ka jamana basigi.